Folini tawni amuri an filɛbagaw ma yan fu sigiyɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma bi juma ye avril kalo tile 28 sanba 2023 amunu me sigile ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ wagati sera aw bisimila. Fondamnela l'afsalito minimindo no des syndicats libres de travailleurs du ministère des Affaires étrangères. Pour tasser syndicat de travailleurs du ministère des Maliens ulu koni barablan jamne arabado avril kalo kle mugwa ani woro samba fla ani mugwan saba min kuntagala bita jo kle mugwa ani nani obonyongula ka keni l'afsalito no ni gouvernement ka fonyo ko wela ini do ke yele mangasiga do ko baraw ulu tagabulula. Kunafani wɛrɛ nasira la Conseil national de transition n'o ye CNT olu kɔni ye sariya duuru dɔ ta kunu alamisa don avril kalo tile 27 sanba 2023 o min cɛla sinsin kɛra kosɛbɛ an ka kiiri tigilamɔgɔ olu ka baara kuntagala hakɛ kan o min ma ta san 65 fo ka taa se san 68 o hakɛ ma ni sariya duuru kɔni tara mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 46 olu kɔni sɔnni ma mɔgɔ 2 olu kɔni banna sariya in kɔni ma maa 4 wɛrɛ olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ n'an ma fɔ ma ko abstention a kɛra yɔrɔ min na sa o de Sali Jeli Baba Sisugo ye CCB ale kɔnɔna ene ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o de Azari Ag Abarkawani. Amitani kunnafoni ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an kunda Guinée Conakry kan kɛlɛbolo min bɛ jamana kuntigi so ale kɔlɔsili kama n'an ko nanzarakan na ko garde de sécurité présidentielle awa Guinée Conakry jamana kuntigi n'o de ye colonel Madi Doumbia ale kɔni ye dansigi kɛ o la a ye nin ŋaniya in kɔni ta lɛrɛ 75 sɔrɔlasiw ka service de renseignement militaire ale ɲɛmaaba gɛnnin kɔfɛ nka min ye nin décret kɔfɔlen kɔni ye colonel Madi Doumbia ale kɔni ye a perepere latigɛ k'a fɔ ko ministre min ka baara ɲɛsinnen don lakanani ko ma ale ni chef d'état major général des armées k'olu de kan ka décret kɔni lawaleya o waati kelen na Soma Mofa Sori donna ale kɔni ɲinini bɛ sen na ni wagati na ale min ye jamana kuntigi colonel Madi Doumbia ale ka fanga o banni ko fɔ ka taa tile 18 fo ka taa se tile 28 o kɔnɔna ma. Mi an kunda Burkina Faso kan Burkina Faso sɔrɔlasiw olu ka kɛlɛbolo fara min bɛ Ugaru ale yɛrɛ bɛ Burkina kɔrɔnyanfan ale marabolo dɔ fɛ awa bingani wale belebele taara ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlen ma awa bingani wale kɔni senfɛ sɔrɔlasiw kɔni sera ka datigi kɛ jatigi wale kɛbaaw la ni mɔgɔ 40 ɲɔgɔn o fagali ye nka a falenna sɔrɔlasiw mɔgɔ 73 olu fɛnɛ bɔnɛli na u ni na mɔgɔ 12 o kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina mɔgɔ jogina olu kɔni taara teliyara ka dɔgɔtɔrɔso o magɛn chef d'état major général des armées ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔlasi minnu tanyara a ko la ni ka sɔrɔ ka don kɛ mɔgɔ minnu kɔni jogina. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulomajɔ la.